ambafo. Chewa, angona ambafo de. Ni jamukan be dia uma sibiri o sibiri. Akaje mukankura, voix de l'Amérique kan. Ambafo. Kurasana to dunen kofe nege ɲɛ kɔnɔntɔn ka taa bila nege ɲɛ 10 na voix de l'Amérique kan. Ambafo sigilen no ambafo kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye bi ye sibiridon ye mars kalo o tile 30nan ye san 2024 an b'a fɔ o jɛmukan o kɛnɛ sigira ni waati kɛrɛnkɛrɛn na bi y'a ta ko 474 ye an bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ n'o ye 102 FM ye Bamakɔ n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana ayiwa san mara la kɛrɛnkɛrɛnna Tominya 98.8 an bɛ sɔrɔ Mopti fana 92 kan an bɛ sɔrɔ radio Orona na fana n'o ye 93.2 ka fara Tombouctou kan 93.3 an bɛ sɔrɔ fana Gao 106.1 kan an bɛ sɔrɔ fana fiɲɛ siraw fɛ n'an ka bɔlɔlɔ kan n'o ye www.voabamara.com walima Facebook kan n'o y'an ka VOA Bamara page ye an balimaw ani wula kurala halibi an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ k'an mafilɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye ayiwa bi an ka babu o tɛ dɔwɛrɛ an bɛna kuma Mali lahalayaw kan a kɛra politiki ye o a kɛra sɔrɔko fanfɛla la ani fɛn fɛn bɛ jamanadenw haminako bibina jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ nin dɔgɔkun damadaw la a yirala k'a fɔ ko jɛkulu ni sigida jɛkulu b'a la polititɔn kelen b'a la ani kɔlɔsila jɔkili kelen olu dɔw cira a dɔw fana ka baaraw ɲɔngirila a dɔw fana latɔnina jamana kɔnɔ i n'a fɔ Bamako mara yɛrɛ kɔnɔ k'u kana se ka baara foyi kɛ o hukumu kɔnɔna na fana ayiwa farankan jɛkulu kura dɔ minnu faralen bɛ politiki maaw ma a fɔ jɛkulu 30 ɲɔgɔnna si u ye ayiwa wele bila ka ɲɛsin ko sariyasoba n'o ye Cour suprême o ka se ka laɲini kɛ ka fɛɛrɛw dɔ latigɛ yaasa waati min fɔra nin furancɛ fanga na n'a tun yamaruyara jamanatigi yɛrɛ fɛ n'o ye Colonel Asimi Goita ka yamaruya fɛ ani CNT n'o ye sariyatigɛlaw ka jɛkulu ye u tun y'a yamaruya k'olu ka fanga bɛ ban waati min na n'o ye mars kalo o tile 26nan na ayiwa ka fara ko camanw kan minnu bɛ jamana kɔnɔna na an b'an yɛrɛ ɲininka nin waati kɛrɛnkɛrɛn na jamanadenw yɛrɛ hakilina ye jumɛn a ko la ayiwa u nimisi wasara wa mun de kan ka kɛ aw fɛ aw minnu y'an lamɛnbagaw ye ayiwa sisan an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ni fɔli duman ye ka kɛnɛ tigɛ yanni an ka segin ka na kuma di an ka lamɛnbagaw ma ani minnu fana bɛ k'an mafilɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ. Ben on the track. Silameluko Allahu Akbar Allah ese Kerechenuko Masaba matika duaonye Mori basimo Mangala ala basagula Nikoko kera Kale nodo la mere Dieu Silameluko Allahu Akbar Allah ese Kerechenuko Masaba matika duaonye Mori basimo Mangala ala basagula Nikoko kera Kale nodo la mere Dieu Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ka deli aramane arahim kanga lenyini delili ko ala yan jigingo ala ba sagola ayam bolo jigi ala ku yere deme ale fene bi deme ale ga deme teme yere deme ko fe ango ante baraka ga sigi ka ala fle wale ma mori geni suma ge ba beke solliciter un cocktail de Dieu pour avoir la main de Dieu le parasite paraissait pas ça que son Dieu suffira pour la main de Dieu wa julge yoro la fura fere azizu dayanu masadaga yesere daga wolovla examen bigi barala kasoro karamo ko yere ikuru de fudela ine couverture kara business ye ma wudu kara commerce ye Bidonati doit oublier un bidon mi can cerveau débranché. Priez pour la main de Dieu, pour bénéficier du bain de Dieu. Pas fainéant, Allah commandant dévoué peut compter sur la main de Dieu. Allahu Akbar Allah ese. Kerechenuko Masaba matika duaone. Mori basimo Mangala ala basagula. Nikoko kera Kale nodo la main de Dieu. Deko Muna
misiri bala ka multiplier ala kota be ka amplifier église kurajo dongo do benata alsa kunu ka fusabiye misiri do be cogo di bi anga ala bato cogo ya bedi cogo te cogo la cogo ya tiena ala mato ka ala aywa an balimaw anula ayo bisimila ko kurala an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan n y'a fɔ an na cogo min na jɛmukan daminɛ na an ka bi babu bɛna kɛ mali lahalaw de kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ sen na jamana fantan naani kɔnɔna na an tɛna ayiwa babu kelen ta a ko la a kɛra politiki ye a kɛra sɔrɔko ye a kɛra gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ an b'a fɛ ka jamanadenw ka hakilina dɔn a ko la barisabu caman dɔw ka fɔ la ko jamanadenw ka nimisi ma wasa mara kɛcogo la o ta an ka kumakan nka fɛn mun don a bɛ sen na sisan o fana ka fara o hukumu kelen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jɛkulu caman ka baaraw ɲɔngirila dɔw cira ayiwa dɔw fana u y'u latuni k'u kana baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnna laban ta min kɛra Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ayiwa caman fana olu jɛkulu cɛla u bɛ k'a laɲini ko furancɛ fanga o ka sarati banna nin waati la u bɛ wele bila ayiwa sariyatigɛlaw ma k'o ka ɲɛɲini ka boloda yaasa sivili n'o ye duguden tɔnw ka sigi ka furancɛ kura dɔ kɛ yanni jɛkulu min n'a sigira olu bɛna kalata wɛrɛw n'o ye jamanatigi sigi kalata olu bɛna o labɛn ayiwa o y'u ka fɔla ye nka aw yɛrɛ jamanadenw aw k'o de aw ko la aw hakilina ye jumɛn aw nimisi wasara ninnu bɛ k'a fɔ cogo min na ko u bɛ yɔrɔ min na kɛra komi i n'a fɔ fanga tɛ yen bilen danabaliya ayiwa i n'a fɔ jamana sigi bolo u ni maradenw cɛla aw yɛrɛ ko di o ko la an b'an ba kɔnɔ an ka nɛgɛjuru dalen don aw bɛ se ka an wele waati bɛɛ la an bɛ aw ta an ka nɛgɛjuru fɛnɛ ni 001 202 619 02 70 walima to dunkan la fu fila kelen fila fu wɛrɛ fila wɔɔrɔ tan ni kɔnɔntɔn fu kelen ani fila o ni 70 la wala an bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara sisan an bɛna an balimakɛ n'o ye Dr Ali Tunkara bisimila ale y'an bila sira tiɲɛ caman an ka nin kɛnɛ kan ayiwa ale ye ɲininikɛla don karamɔgɔ dɔ fana sigida ko n'a kɔnɔkow kan ka fara kan ayiwa cɛkɛda dɔ bɛ Mali la n'o ye ɲininikɛyɔrɔ ye n'a bɛ wele a ma ko Centre d'études stratégiques et sécuritaires pour le Sahel o ɲɛmɔgɔ dɔ ka bɔ Bamako Docteur i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bisimila an b'a fɔ kɛnɛ kan n y'a fɔ cogo min na e ye ɲininikɛla ye i ye karamɔgɔ ye fana ka da sigida kalanko n'a kɔnɔkow kan nka an bɛ waati gɛlɛman dɔ kɔnɔ sisan Mali la kabini lakanabaliya bonyana kɔrɔnfɛla la ka na jamana camancɛ na ayiwa olu fana bɛ ka fara sɔrɔkow kan ani gɛlɛya yɛrɛ min bɛ jamana kɔnɔna na n'a kɛra kurankow ye jiko balokow ni fɛnw ka fara i n'a fɔ adamadenw yɛrɛ ka ayiwa lahɔrɔnya batoli hukumu kɔnɔna na barisabu n'i y'a lajɛ nin kalo damadaw kɔnɔna na jɛkulu caman bɛ u ka baara tiɲɛna famaw fɛ k'a yira k'a fɔ ko ayiwa u tɛ ka baara kɛ sariya hukumu kɔnɔna na ayiwa an tɛna dɔn ko o jɛkulu bɛ tɔgɔ fɔ nka laban na dɔ kɛra nin dɔgɔkun kɔnɔ yɛrɛ u y'u ka baara bɛɛ ɲɔngiri Bamako kɔnɔna na nka e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ tɔmɔnila Mali lahalaw yɛrɛ kan bi bi na an bɛ yɔrɔ min na n cɛ Ture ɲininkali la n'i ye Mali lahalayaw ta i y'a fɔ kuma ɲɛbila la cogo min a kɛra lakanako ye o fo ka taa se kalafili kumaw ye ani ka taa se balo gɛlɛya n'a ɲɔgɔnna yɔrɔw ye mɔgɔw hakililaw tɛ kelen ye sabu n'i ye lakanako ta misaliya la sisan maa min bɛ kɔrɔn fɛ ani camancɛ maraw i b'a ye olu ka ye cogo ni maa minnu bɛ fan yɔrɔ fɛ i n'a fɔ Sikaso mara ni Kayi maraw kuma dɔw la o tɛ kelen ye nka min ye wulikajɔbaw ye n'i y'a lajɛ i b'a ye nin waati fɛn min ye jatewalikɛlaw ka dagabaw olu caman cira Sikaso la fo ka taa se Mali finitigiw tun tɛ se yɔrɔ dɔw la kabini san 2013 sisan u ka taaɲɛsigi b'o yɔrɔw la nka o wulikajɔ in kɛra sababu ye kulimafatigiw ka dagaw cilen u yɛrɛkɛra ka na yɔrɔ la yɔrɔ min ni mɔgɔw sigilen tun tɛ n'o kosɛbɛ i n'a fɔ Nara fan fɛ fo Sikaso mara fan dɔw ka taa se Kayi mara fan dɔw ma fo ma kɛlɛ yɛrɛ kalan taabolo la o ye stratégie d'enveloppement ni gɛrɛnta yɔrɔ dɔ i bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni finitigiw man ca ye i b'a ye o la sisan
ta ni ka la ni de wale la bon de ni la wa ke ro la ro ni ate komi asintigu ni amina men le ate komi se ku mara be to me mutu mara to me ko mara be to mani ko enfant to be to me do tara ka ta ro fiki mon de ka donc la kana ta fana mo sika fama ban la kana bala ma banga wiye fere chaman ta wala o fere men so wiye yen sida mo sika tare da halna soro gere buka la kana ta fana halbi ni bo la kana kono so dona ti la kana fana to ni nana musa ko ta fam na sistem staliala iba eteliala o fana yi siguro ko inda ni jama famba ta iba musa ka gele mama famba masika to la wo fana so la so tama do fe o so bo do kame kamenye para gelen do tama nya be ko no ko na wesi o ye digante men sigi jamana ka kollo mal halbi fana ko fe mani fanga d'Afrique so ye kame sera o mara mo ye digante do sigi mali jamana ko na o de digante min tra so ye ka ma chamanga para ko gele eto mudana re se jamana ka genero finero chama ko ka ta sana ni wakla bon taiba ka ko mais je demande de saluer vraiment la disponibilité des honorables membres. L'ordre du jour de cette session extraordinaire a porté exclusivement sur l'examen du projet de loi portant révision de la charte de la transition que nous venons d'adopter à la quasi-unanimité des membres composant le Conseil national de transition. Comme vous le savez, c'est un sentiment de joie et de fierté quand les forces d'occupation quittent votre territoire. Bito negajuru ka an balimaw dɔ b'an bolo yan an bɛ taa Bamako Ousmane Abou Diallo n'a bɛ wele ko Bubu ale y'u ka ancien amical SNJ maakɔrɔ don ale b'an bolo negajuru kan Bubu i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa an b'a fɔ kɛnɛ kan yan bibi na an bɛ ka kuma Mali lahalako kan gɛlɛya minnu bɛ a kɛra politiki ye a kɛra kalatako ye a kɛra furancɛ fanga ye a kɛra jamanadenw ka haminako yɛrɛ nka e ye denmisɛnninw ka jɛkulu kɔrɔ nin n'o ye ko Amicale des Anciens Service National des Jeunes e y'o ɲɛmɔgɔ ye Bamako ye aw bɔra ɲɔgɔn ye o la nka e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ aw ka baara hukumu kɔnɔ mun de ye jamanadenw ani minnu bɛ baara kɛ u ka haminako jɔrɔnako ba ye bibi na Mali lahalako cogo la. Bon Mohamed n b'i fo n bɛ auditeur bɛɛ fo. O diyara n ye. Bon anw ka baara kɔni bɛ axé mun kan. An y'a ye k'a fɔ bi jamanadenw tiɲɛna. Jamanadenw tiɲɛna mais u ma tiɲɛ bangebagaw kɔ dɛ. N'i y'a jateminɛ k'a fɔ anw ye lakana mun sɔrɔ tout le problème aujourd'hui anw ma se k'o ɲɔgɔn sigi a denw kan. Bi bɛɛ den kɛra ɲɔgɔn si. Donc o de kɔnɔna la anw ye lawuli kɛ comme ye mun fɔ sisan les jeunes. An y'a kɛ sisan kɔni kabini 2016 a bilara sen kan mais 2018 de sɛbɛn wɛrɛ bɛnna mɔgɔ fɔlɔw donna 2018-2021.
anw ka action ba mun ye k'a fɔ jamanaden ka dilan i ye ko ko kɛ ni jamanaden ma dilan furu ye donc kulu fɔlɔ dɔ taara maa 600 o tun ye minnu ma kan diplômé o tun b'a la on ma taa ni diplôme on appelle les non fonctionnaires donc mɔgɔ 600 et puis mɔgɔ 700 nana fara u kan kɔfɛ mɔgɔ 700 mais an y'a yira ɲɛmɔgɔ la k'a fɔ kelen kɛra IBK filanan kɛra transition kɔnɔna la an y'a yira k'a fɔ an ka taa fɔlɔw tun na Musa Tiyela kulu wɔɔrɔ mun kɛra a bɛɛ tun ye fonctionnaire de an y'a jateminɛ fonctionnaire ka taa ni fonctionnaire taara allo an tulo b'i la taa fɛ voilà ni fonctionnaire taara avantage ka bon a bɛ denmisɛnninw jamana tin don denmisɛnninw na a b'a to denmisɛnninw tɛ jamana fɛnw tiɲɛ u b'u matarafa a b'a to denmisɛnninw bɛna baarakɛ dɔ joona u tɛ taa c'est à dire que a bɛ ladamu dɔ di denmisɛnninw ma mun tutura kɔrɔlen donc an assurer b'o de kan misali dɔ san kulu sabanan mun donna presque 800 fonctionnaires dɔgɔtɔrɔ fonctionnaire fatɔ b'o la kulu naaninan mun donna n'olu bɔra il y a 2-3 mois en novembre la et pour la première fois juge minnu bɛna kɛ juge les autres juges mɔgɔ 100 tun b'o la les professeurs du médecin étaient plus de 100 ani lujuratɔ mɔgɔ 62 bon olu bɔnnen olu fana kɔfɛ le 19 février minnu donna sa juge futur juge sans autorité juge b'o la greffier 127 et puis après enseignants et les contractuels de l'État et les collectivités il y a 475 enseignants parce que anw ye jate mun na anw tɛmɛna fɛ anw y'a ye a ye nafa mun ɲa k'a dan dɔrɔn n'i bɛ yɔrɔ reculé na ni mankan na n'i bɛ se marifati la n'i tɛ marifati la o tɛ kelen ye ni force de sécurité ni fɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan misali la 90 la mankan mɛnna ka juin 90 mais anw ka SNJ mɔgɔ tun bɛ kɔrɔfɛ la olu bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan ils ont aidé l'armée à travailler bon vraiment an kɔni ka fɛngɛ ba b'o de kan parce que i ye kow kɛ ni jamanadenw ma bɛn an ka tiɲɛ fɔ bi maliyɛn mun b'a kɔnɔ n'a ye mun kɛ c'est diamétralement opposé c'est ça la réalité c'est la triste réalité que tout le monde se mette en cause an ka jɛ an ka jamana tɛ lahala ɲuman na bɛɛ ka jɛ bɛɛ se mun ye bɛɛ k'o kɛ Mamadu ko y'anw ka ko ye ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa Jalo i ni ce la sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Sako ma ale fana ye conseil national des jeunes du Mali ye Sako i n'u la ayiwa i bɛ cogo jumɛn alhamdulillah baasi foyi tɛ n na yan fédération maaw ka kɛnɛ non tɔɔrɔ foyi t'o la ayiwa an bɛ kɛnɛ min kan docteur Ali Tunkara fana b'an bolo n'ale ye sociologue ye ɲininikɛla don an bɛ ka kuma gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ Mali lahalayaw ni waati kɛrɛnkɛrɛn na barisabu i yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ i ɲɛ b'a la ko minnu bɛ sen na ayiwa denmisɛnnin kunda aw bɛ ka mun de fɔ barisabu jɛkulu dɔw wulila kɔsa na u bɛ ka kuma kalata ko la u bɛ ka kuma furancɛ fanga ka waati ko dafara u kan k'u falen maa wɛrɛw la ani dɔw bɛ minɛna n'u kumana ayiwa kumaw kɔfɛ an t'a dɔn mun kelen bɛ sen na nka maa caman nɔ minɛnen don aw yɛrɛ ka denmisɛnnin kunda aw bɛ se ka mun de fɔ Mali lahala aw ka jɔrɔna ko ye jumɛn de bi bi na an bɛ yɔrɔ min na ok donc n ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ ye o diyara n ye ni ce ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ a kelen k'an ta ka an ka hakilinaw ɲininkaliw kɛ d'abord ne yɛrɛ tɔgɔ ye Musa Njamoyi Sako donc dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ baara kɛ burusi kɔnɔna la n'u b'u wele ko agent de santé communautaire donc olu ka président national fana de ye ne ye donc d'abord yɔrɔ a daminɛ kabiri an ka kɔrɔnfɛ yan fan fɛ nɔgɔya kɔni fɛn o fɛn ye nɔgɔya ye a tɛ yen an bɛɛ b'o dɔn ni Mali gouvernement ye hakilina sɔrɔ ko ka na ni dɔgɔtɔrɔ ka gɛrɛ dugu kɔnɔnaw la yari village kelen dɔgɔtɔrɔ kelen yɔrɔ kɔni gouvernement kɔni y'a dabɔ de ka na ni nɔgɔya ye ani ka na ni kɛnɛya ye fana ka ɲɛsin dugudenw ma Dieu merci depuis 2009-2010 ni ASCO sigira burusi kɔnɔnaw la donc ala b'a dɔn u bɛ ka causerie éducative minnu kɛ a ka ja ka muso kɔnɔmanw ka baronu k'u kun u bɛ se ka bana kunbɛn cogo min na ka fisa ni bana furakɛ ye moi je pense que ça a été vraiment une politique du gouvernement afin que kɛnɛya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na burusi kɔnɔnaw la
mais an y'a ye waati kɛra la olu dɔgɔtɔrɔ kelen minnu sigilen bɛ burusi kɔnɔnaw la n'a an b'u wele ko AES sigi gɛlɛyara u bolo kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ insécurité ko ni fɛn caman ye an tɛna an da don o la u ye gɛlɛya mun sɔrɔ kɔlɔ tɛ hali a tɛ kunɲɔgɔn 2 yɛrɛ bɔ yɛrɛ an cakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ dugu jɛra u taara su dalen sɔrɔ a ka so kɔnɔ. T'a fɛ sa ko tulo b'i la. Voilà a tɛ kunɲɔgɔn 2 yɛrɛ bɔ yɛrɛ an cakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ u taara sɔrɔ a su dalen bɛ a ka so kɔnɔ a ka AES fana la a bɛ baara kɛ dugu min na. Donc o gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na insécurité bɛ dugu min na moi je pense que ni transition nana la première des choses pour la transition mun b'a ɲɛmɔgɔ la bi bi in na alhamdulillah a ye mun kɛ kɔrɔn fɛ a ma kɛ diɲɛ yɔrɔ si. A bɛ kɔrɔnfɛla dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. I da tugura yɔrɔ dɔ la ne yɛrɛ barila ka mɛn bi dɔrɔn ne y'a mɛn bi yɛrɛ de ko k'a fɔ ko dɔw wulilen don ko ka transition civile ko ka transition militaire ko ye a kuma ye jatigɛ min da ne ko ala de b'a dɔn. Ne wolola k'a sɔrɔ dugu jamana in bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ dɔɔnin tɛ kabini n ka kini ni numan bɔ ɲɔgɔn na n ma deli ka mɛn k'a fɔ ko farafin ɲɛmɔgɔ delila k'i jɔ farajɛ ɲɛmɔgɔ ma ta ka bɔ n ka dugu kɔnɔ n'a ma kɛ mali ye n'a fɔra ko o tigilamɔgɔ de kɛra sababu ye ka farafinna ɲɛ dayɛlɛ i k'i ka yɛrɛma ko hɔrɔnya ta yɛrɛ mɛ an kana mɛn tuguni k'a fɔ ko maa dɔ sɔrɔla minnu ka wuli ka bɔ yen a ye ne gan kamana la dɛ. Souvent, je me pose la question de savoir est-ce que an ma an yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ. Jamana foyi tɛ yen nɔ k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'i ma sɛgɛn. Il faut que farafinw ka o sɛgɛn de kun farajɛ dugu foyi de tɛ yen k'a y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ nɔgɔya la a bɛɛ y'a sɔrɔ tasuma de kɔnɔ. Mais n'an farafinw n'an ka kɛ kun ninnu ka jamana mun de b'u ka dugukolo jukɔrɔ k'u sera k'u ka jamana dilan ta hali gɔngɔn kelen i ta ye mɛ k'a fɔ ko a surusu bɛ bɔra farafinna de. N'an farafin n'an sera k'an bolo ni ɲɔgɔn ma k'an ta an k'an dulon juruba kelen na dugu jukɔrɔ fɛn minnu b'an bolo an mago tɛna jɔ maa si la. Bon a ka di ne ye vraiment Mali yɛrɛ tɛrɛ farafinna bɛ an k'an bolo ni ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn faamu nafa fosi tɛ jɔnya in na quoi jɔnya in n'i bɛ jɔnya juru kɔnɔ i tɛ se ka k'i yɛrɛ ye. I tɛ se ka i sagoya ta i yɛrɛ ye i tɛ se ka décision foyi ta i yɛrɛ ye. An ka farafina dugu dɔ bɛ yen nɔ bibi n'i y'a ye télévision nin fɛnɛ i tɛ se ka da la ka ko ni farafina dugukolo hali gare i t'a ye dugu ma. A dun bɛ farafina dugu dɔ don mais olu jɛnna u ni de kɔ ka jɛ kɛnɛma tubabuw kɔ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta u yɛrɛ mais bibi na ils sont premiers en Afrique. Ayiwa bon a ka di ne kɔni vraiment maliyɛn minnu bɛ ka décision ta u ka segin u kɔ. Président Assimi Goïta an bɛɛ ka jɛ an k'a dɛmɛ. N'a ma dɛmɛ mɔgɔ si tɛ se ka n'an dɛmɛ an yɛrɛ place ni an yɛrɛ tɛ. Ayiwa i ni ce o la. Merci bien. Sako ni diyara i ni ce. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na Amérique gun kan kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ taa New York sigida la n'an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula. Somɔgɔw bɛ di. An bɛ Ala tanu aw yɛrɛ dun. Ayiwa an bɛ Ala ka bila la i bisimila. An bɛ bi jamukan na an bɛ ka kuma Mali lahalaw de kan. I dun bɛ jamana ko kalamana. Docteur Ali Tunkara b'an bolo yan a bɛ k'an bilasira. Ayiwa nin kɔsa na dɔw wulila k'u jɔ ko ayiwa transition banna fo maa wɛrɛ ka sigi u nɔ bari sabu fanga min bɛ yen olu t'o dɔn bilen. Danabaliya quoi. O i n'a fɔ foyi de tɛ yen bi bi in na maa minnu sigilen olu tɛ fanga yɛrɛ mɔgɔ ye o ye ci bila sariyasoba ma u ka se ka fɛɛrɛw latigɛ a ko la. An y'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na u ye an kumana IAM kan n'o cira ka da kɔlɔlɔ min kɛra kalanso fanfɛla la. Sigida jɛkulu dɔ bɛ yen ani politiki tɔn kelen olu ni dɔw ma ci u ka baara kɔni ɲɔngirila jamana kɔnɔ. Ayiwa caman bɛ k'a fɔ ko mankan ayiwa bɛɛ fangama hukumu kɔnɔna na. Nka degun bɛ yen a ka ca jamana kɔnɔ nka caman wulilen bɛ nin tile filanin na ko la. Nka e bɛ se ka mun de fɔ? Mun de kan ka kɛ? Bisimila. N ka foli bɛ ani lamɛnnikɛla bɛɛ n bɛ Docteur Ali Tunkara fo. Diyara n ye n ce. Tiɲɛ na kow ka gɛlɛn. Diɲɛ fosi ma nɔgɔ. I ka cɛ min banna kuma la a tilala kuma la quoi. Maliyɛn surtout maliyɛn ale bɛ nɔgɔya damatɛmɛ de fɛ.
ko bɛ ka kɛ nɔgɔya la n tɛ mɔgɔ si m'a fɔ ko kurantigɛ yɛrɛ gansan hali an minnu bɛ yan misi tura hali ne bɛ sun ne miiri bɛ maliyɛnw bon mais c'est pas k'a dun ko min tiɲɛna san 30 dilanni ka gɛlɛn tile damadɔ mais ne b'a fɛ min ka kɛ n ye kumaba ta yɔrɔ fɛn minnu cira nin ye a tila bɛɛ ne yɛrɛ kɔni 99% a bɛɛ kan ka fɛn kan ka ɲɔngiri parce que olu ta tɛ jamana ko ye u ta kɛlen bɛ yɛrɛ ko de bon f'an ka kɛ jamana ko de ye quoi an bɛ jɛ ka jalaji min ɲɔgɔn fɛ ni didi min kuma tɛmɛna an b'o min ɲɔgɔn fɛ maintenant min ye fanga banni ye ne ka jate la min bɛ se ka kɛ sisan n'i y'a da ne yɛrɛ ma o bɛ san 1 ɲɔgɔn fara a kan bɛɛ ka mɔgɔw ka jɛ ka kuma quoi société civile bɛɛ quoi ka mɔgɔ hakɛya dɔ ta parti politique mɔgɔ komi olu ye mɔgɔ 200 ni kɔ olu tɛ se ka na o cogo la ten parce que u ka nombre bɛna caya ni fɛ mais k'a kɛ démocratiquement nombre normal ye u k'a décider olu ka décider u b'a fɛ ka combien de temps di transition ma ka baara kɛ élection ka date ka kura ka kɛ an ka bɛn o kan n'an bɛnn'o kan fana il faut que Assimi ka se k'i présenter comme yɔrɔ tɔ la a bɛ kɛla cogo min na donc n'an taara o bolo kan an k'a ko ye ne ka yɔrɔ jumɛn par exemple Tchad n'a ɲɔgɔnnaw ni yɔrɔ an kɛrɛfɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ olu bɛɛ mɔgɔw permet tɛ k'u présenter wa mun b'olu ni Mali cɛ ayiwa e ko de o yɔrɔ la ayiwa minnu ma sɔn ni fanga sigilen bɛ o ka lahala o minnu ma sɔn k'u lahalalen tɛ bari sabu sɔrɔdasi fanga don ko ni min bɛ faga ɲinina i bɛ sɔrɔdasi fini bila de kalata mana se i bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ni maliyɛnw b'i fɛ u b'i ta nka n'u t'i fɛ i garisɛgɛ don nka an bɛ yɔrɔ min na sisan tiɲɛ don an bɛɛ y'a fɔ ko sɔrɔdasi fanga de don nka min bɛ ka kɛ nin ye mɔgɔ nɔminɛni min bɛ ka caya i bɛ ka tile la kuma fɔra mɔgɔw wulila ka wuli ka jɔw ni ko baw kɛ nka mun na sisan o ka kan ka kɛ ka sɔrɔ waatiw tɔw la n'a kɛra bɛɛ bɛ wuli ka dɔ fɔ. bon e m'a ye min y'an ka problème ye misi Ture o de ye Mali problème ye ni i magara n'u ko ka ko dilan i bɛ se ka ko dilan cogo min ka sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔw minɛ o b'a fɔ ko coup d'état constitution na ko coup d'état man ka kɛ a kɔnnen don fo ka taa fɔ k'a kɔnnen tun t'an ka constitution na o tɛ constitution hali fɔlɔ a bɛ nin na n'est-ce pas mais wari dun parce que nafolo dunni kɔnnen ayi ne kan tɛ wari dun Abu i bɛ hakɛ to na n ka segin kan n kan tɛ wari dun kojugu fanfɛla la an kan bɛ sariya hukumu kɔnɔna minnu bɔra kɛnɛw kan u kumana u minɛ k'u datugu u bɛ kaso la dɔw ka kiri ma tigɛ fɔlɔ dɔw ta kɛra ne kan b'o o yɔrɔ fanfɛla la n ko hakɛ de b'u fana bolo ye jamana sariya kɛcogo la o problème b'an fɛ effectivement Mali la ni mɔgɔ dɔw liberté provisoire ko kuma tɛ Mali la m'a dɔn kɔn da kun min n'o tɛ n'i ye mɔgɔ minɛ hali yan nɔ i bɛ se ka a fɔ k'a ka caution sara n'o ye bɛɛli ye a bɛ bila bɔ bi yɛrɛ an ta la n'i y'a kɛ mɔgɔw ka kata ni fɛn u yɛrɛ ka kuma u bɛ boli ka bɔ mais sinon i b'o de kɛ an tɛ ka mɔgɔw minɛ ka prison fa k'a bila bɛɛ bila ye dɔw bɛ se ka minɛ minnu ta ka jugu dɔɔnin olu bɛ se ka garder dɔw bɛ yen a b'olu bila u ka caution dɔ sara ka jugement dɔgɔda sinon n'an y'a to ko mɔgɔ tɛ se ka minɛ ko ka yafa ɲɔgɔn ma jamana in sigilen b'o de kan k'an ye silamɛ jamana an ka yafa ɲɔgɔn ma dɔ b'a dun ne bɛ taa dun k'an kɔnɔ fa e bɛ ka taa wari dun ko wɛrɛ an t'o kuma an k'an bɛ dantanw ma sisan i tɛ kuma la a tɛ se ka fɔ bari sabu n'a fɔra sɔrɔdasi fanga don i bɛ minɛ ka datugu an k'an bɛ o hakɛ de hukumu kɔnɔna na hali i delila ka mɛtiri Safo ɲininka dɔ la ko k'ale ma se o yɔrɔ ma parce que ni minnu minɛna u ye fɛn dɔw fɔ an t'a dɔn mais hali Razak ta ninnu a kɔ dɔw nana y'a kɔfɛ kuma minnu fɔra minnu tɛ taa jamana sira fɛ c'est à dire que liberté d'expression fana tɛ k'i b'i da sago fɔ cogo dɔ la o hali a tɛ se ka kɛ ten. ayiwa i bɛ to nɛgɛjugu an bɛ segin ka na kuma di docteur Tunkara ma docteur Tunkara i bɔra ka nin kɔrɔfɔkaw mɛn i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i ka kuma daminɛ na ko n'i y'a lajɛ lahalaw tɛ kelen ye ka i to mara dɔ kɔnɔ Mali la ka na mara yɔrɔ nka sisan n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛn na mɔɔkaw u caman bɛ yen u hakilina bɛ ko minnu bɛ ka kɛ sisan furancɛ fanga ni ayiwa sigidadenw ani jɛkulu wɛrɛ i n'a fɔ kalata kɔlɔsila jɛkulu min ka baara ɲɔngirila kɔsan na ani nɔminɛni minnu bɛ ka kɛ Bamakɔ ye
nka e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la bari sabu n'i ye Gawo ta walima Mopti i y'a fɔ cogo min na olu ka gɛlɛya jɔrɔna ko ye lakana baloko ani takasegi kuma b'i bolo docteur. Tiɲɛ don n'i ye camancɛ mara ta jamana kalifalen bɛ maa min ma bi ani maa min fana wulilen bɛ waati labanw na k'a fɔ ko camancɛ mara tun ye waati min di n'a yɛrɛ de k'a mɛn don k'olu ci mɛnna a ka kan fanga ka segin ani maa min ka wele ka ɲɛ ko ka taa kafiliw la marabagaw bolo bi hali n'a sɔrɔ u m'o fɔ u ka kumaw la olu bolo u bɛ ka jamana bila sen kan k'olu jamana bɛ ka bila sen kan o bɛnkan sen kɔnɔna la u tɛ kuma ni jamana sariyasun ye ko mun na n'i ye fangatigi ta o ni sariyasun tɛ ɲɔgɔn ta u tɛ se ka fɔ camancɛ mara kɔnɔ k'i bɛ sinsin bɛɛ kɛ sariya ye sabu fanga dafi yɛrɛ o ye sariya bɛ bila ngalama kɔnɔ marabagaw b'a fɔ tuguni k'a fɔ ko n'i hali diɲɛ se jamanabaw ta sanga ninnu na n'u tun bɛ ka jatigiwalew kɛlɛ misaliya n'i y'a miiri jamana ta a ye waati dɔ kɛ Afganistan ani Iraki jamanaw kan ko u ye faratiwale dɔw kɛ nka ka da kɛlɛ yɛrɛ cogo kan o ma hali yamaruya di kumalase so dɔw ma u ka fɛn dɔw lase sabu o tun bɛ kɛlɛ kɔnɔna la ko Mali fana bɔ o lahaya de kɔnɔ bi u ka jatew la ko n'u ye fo mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu hali n'a sɔrɔ an t'u ka gundow cɛmancɛ la ni jamana saba Mali ni Burkina ni Niger ni ko taabolo faamu tun bɛ a b'a yira k'a fɔ ko ni maa saba ye misɛnnin sigi fɛn dɔ ka kalafili kuma la o ye min ye k'a fɔ ko an si tɛna kalan fɔlɔ fo o de kelen bɛ ko in na gɛlɛma yɔrɔ ye yalima kunsɛbɛ jumɛn bɛ camancɛ mara la laɲini jumɛn bɛ n'o sabatira a bɛ se k'a fɔ ko bi an bɛ tare ta min bɛ ka wuli tigɛ fila olu ko k'olu t'o laɲini de dɔn k'u t'a dɔn mara bɛ ka taa fan min na k'u tɛ taa fan dɔ la min fana bɛ mara la u b'a f'i ye o sira kelen kɔnɔna la k'a fɔ ko n'an ye misaliya la n'an taara kalafili la mara la bi dalilu foyi t'an bolo k'a fɔ an ye baara min daminɛ min ye lakana sabatili walew ye a ye baara min bɛ sen na fo ka taa se tajiko gɛlɛya bɛrɛ min bɛ ka ɲini o la an kɔni to maa min bɛna taa kalafili kɔfɛ yalima o man ɲi a n'a to o baara kelen kɔfɛ wa k'o se b'u la o kama k'u tɛ kalafili kuma t'u da k'u bɛ nin baaraw lase a dan ma nka baara bɛ se kuma jumɛn o kuma in de ba jama to de kalama yalima Mali kelen bɛ se ka taa kalafili kuma fɔ bi a gɛrɛndɛ kelen de Burkina a gɛrɛndɛ kelen de Niger u saba ma bɛn fɛ kelen kan nin bɛɛ kama maa bɛ se ka fɔ Mali bɛ gɛrɛndɛ min kɔnɔ bi n'i k'i b'a lajɛ ni sariya kɛ i cogo ye i tɛ faamali foyi sɔrɔ a la sabu fangadafi ye ni sariya tɛ ɲɔgɔn ta sariya sina de ye fangadafi ye fangadafi kalifalen bɛ o jama bɛ maa minnu ma o waati kɔnɔna la n'i b'a fɛ k'olu ka kɛtaw n'u ka kuntilenna faamu i man kan ka sariya k'i sinsin bere ye sabu n'i ye sariya k'i sinsin bere ye olu yɛrɛ bɛ ka mara min kɛ o mara tɛ kɛ ni sariya ye maa bɛ se ka min faamu nin yɔrɔ la dɔrɔn camancɛ mara ban waati ani laɲini min b'a la olu ye fɛn ye fɛn min ni jama kelen bɛ kɛrɛfɛden ye olu la marabagaw yɛrɛ bolo olu ŋaniya ni u ka diinɛ la ko fɛn dɔw bɛ yan f'olu ka sabati fɔlɔ karako ta fanga ani AES jamana saba in ka bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min sabu siga tɛmɛ na n'u ka boli kɛra fɛn ye sariyaw la san kelen cimɛlɛn siraw jamana fana na gɛrɛntɛ dɔw ta k'a si ma min ye accord bilatéraux ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkanw na fo k'olu feere bɛɛ de bila sen kan fɔlɔ ko n'o kɛra tuma min u bɛ se ka kalata kuma fɔ ninnu ka yɛlɛ i b'a faamu o de fɛ k'a fɔ ko bi Mali bɛ kunba min kɔnɔna la a kunba in sɔn a kunba diya sabu tajigo kelen fo ka s'a dan na lakana ko fo ka sabati mɔgɔ ka bɔ tare jamana sɛbɛn fana bɛɛ ka labɛn ka taa kalafili la
ouais c'est on m'a tranquille l'oni de jola aska san fla fota san duru bonya fama aywa sisan an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ ni laseli ye ka sɔrɔ ka na kuma di an lamɛnbagaw ma. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sharif Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali Jembe ani Jembe fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ayiwa an balimaw ayiwa bisimila hali bi an b'a fɔ kɛnɛ kan a bɛ sen na ayiwa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na a bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fana fɛ VOA Mara an ka Facebook kan ayiwa nɛgɛ ɲɛ 13 o ni sanɲɛ 80 waati a bɛ fɔ 38 o bɛ yan Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye sisan an bɛna segin ka kuma di an lamɛnbagaw ma. An bɛ taa Bamako kɛrɛnkɛrɛnna Dawuda Jɛbikile ani Nuhu Togo b'an bolo. Dawuda i ni wula. Wala Ture somɔgɔw. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Aba ani baara. Ayiwa kalan nɔgɔyara. Walayi kalan nɔgɔyara alhamdulilah ani fama. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an bɛ ka kuma Mali lahalako kan kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ sen na jamana kɔnɔ sisan. Ayiwa dɔw fana politiki sira fanfɛla la dɔw fana yɛrɛ k'a fɔ ko furancɛ fanga o kɔni o sarati banna waati sera u ka walan sɛmɛ walasa ayiwa civil jɛkulu ka sigi fanga na k'a tɔ labɛn yanni jamanatigi si kalata wɛrɛw ɲɛ nka aw yɛrɛ hakilina hamina ko jɔrɔna ko jumɛn b'aw la Mali kɔnɔ nin waati nin na barisabu nin y'a san 3 ni kɔ ni furancɛ fanga bɛ sen na e kɔni. Kuma dira ma vraiment a diyara n ye kosɛbɛ. Awɔ c'est à dire que baɲumankɛtɔnw ni fangaɲinitɔn minnu bɛ yen nɔ n'an k'olu ma ko parti politique. Awɔ n'olu b'a la ko furancɛ fanga ko a wagati min fɔra k'o sera ko ka kalataw organiser ka se ka fanga latɛmɛ civiliw ma. Awɔ c'est à dire que ko in ye min ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi. Fanga yɛrɛ élection yɛrɛ kɛli yɛrɛ tɛ problème ye Mali kɔnɔ i y'a ye mais politique tɔn ninnu an ka tiɲɛ de fɔ an n'ala cɛ ko to ye mɔgɔ yɛrɛ de dalen t'o la
y'a ye ko in b'o yɔrɔ de la mɔgɔw yɛrɛ de dalen t'u la ni kalata kɛra bi Mali bɛ cogoya min na n'an yɛrɛ y'an sigi k'a lajɛ est ce que ni fanga dira ninnu ma baara minnu kɛra a tɛna kɛ tɔ ka jɛya est ce que o tɛna an lasegin kɔ wa est ce que ni a tor'u bolo fana tuguni laɲini tɔ minnu bɛ ɲɛfɛ est ce que an bɛna se k'o lasɔrɔ wa ɲininkali gɛlɛn mɔgɔw bɛ ka n'u yɛrɛ ɲininka nin yɔrɔ de la i y'a ye parce que an ye kalataw kɛ gɛlɛya kɔnɔna la waati tɛmɛnenw na n t'a dɔn ni hakili b'a la san 2012 wagati gɛlɛya daminɛ wagati ninnu na wala fanga darakila u nana ka na pression ni fɛnw kɛ fan bɛɛ fɛ ko ka élection kɛ ko ka bɔ furancɛ fanga kɔnɔ donc an y'o kalataw kɛ ka se ka mɔgɔ sigi fanga la n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye i y'a ye an bɛɛ ka danaya tun b'a kan bɛɛ dara la an ka fanga d'a ma an ka se ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la mais o ko laban taara kɛ min ye an bɛɛ tilala k'a ye an bɛ an bolo kile nka aw yɛrɛ ka haminanko ba ye jumɛn ye bi bi in na anw bɛ k'an ka jɔyɔrɔ de ye fanga mana d'u ma maa sɛbɛlama yɛrɛ politique mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen i bɛ se k'i bolo ɲɛsin nin ma nin ye maa sɛbɛlama ye n'i ye jamana d'a ma kɔni tigɛ n'a ka bɔ a la kɔni a bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ mɔgɔw yɛrɛ de ɲɛ t'o mɔgɔ yɛrɛ de la nka e bolo mun de kan ka kɛ sisan nin waati nin kɔnɔ barisabu a tɛna se ka to tan kudayi o awɔ a tɛna se ka to tan kudayi bamananw ka kuma tɛ a ture an yɛrɛ t'o fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ yan ko kulusi ɲiginnen ka fisa n'a jeninen yan a ka to ninnu bolo ninnu ka se ka kow ladilan ni hakili ye an ka to ka t'u nɔfɛ ni min man ɲi an k'o ladilan u bolo an b'o fana kɔrɔ dɔn ni tiɲɛni sugu dɔw ye quoi ko b'o yɔrɔ de la président yɛrɛ ka san laban laseli dɔ la a ko k'u taalen Gana Mali koɲa kuma la ko tɔn minnu bɛ yen nɔ i b'a fɔ CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw k'u k'olu ma ko u ye mɔgɔ dɔw politique mɔgɔ dɔw choisi déjà ko k'olu kɛ président ye k'a sɔrɔ k'olu yɛrɛ ma bɔ a kalama i y'a ye c'est à dire que Mali politicien quoi u bɛ diɲɛ ko sugu tɛ u tɛ sɔn min ma fanga nɔfɛ quoi fanga yɛrɛ de ka d'u ye Ture i y'a ye bon tellement que fanga ka d'u ye u bɛ ɲina jamana yɛrɛ de kɔ pewu e ko o t'u bɛɛ ye dɛ o cogo la sisan a ma nɔgɔ dɛ ayiwa i ni ce la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa halisa Bamako an balimakɛ Nuhu Togo b'an bolo n'ale fana ye politikima ye Nuhu i ni wula Ture ni wula ba i ni ce ayiwa aw yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ bi bi in na Mali lahala ko la aw minnu ye politikimaw ye mun de kan ka kɛ mun bɛ se ka fɔ n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma min bɛ bi lamɛnni kɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen partout dans le monde a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye politique mɔgɔw de bɛ jamana gérer parce que bɛɛ n'i ka baara don jamana kɔnɔ militaires dabɔlen don ka militaires ka jamana lakana gérer politique mɔgɔw dalen don olu kan ka kɛ États-Unis partout dans le monde o don mɔgɔ tɛ se k'o bɔ yen ka taa Ala de y'o kɛ baaraw bɛ kɛ la ka politique mɔgɔw lagosi jamanadenw de ka jugu ni jamanadenw bɛ 200 ni 400 minɛ jamana o jamana na o jamana tɛ se ka bɔ ɲɛ Dakar ta kɛra Sénégal ta kɛra an y'a ye baara min kɛra bi wari ko tɛ jamanadenw de sɔnna ka wuli yɛlɛma ka kɛ a b'i kɛ n'an bɔra o la bi n'i ye jateminɛ kɛ jamana bɛ bila haliya min na bi an bɛ fɛn fila kan a bɛ fɔ min ma o ye charte min ta min b'a la k'a fɔ hakili jagabɔ min kɛra k'a fɔ ko a ka taa kalo 6 an ka taa san 5 la nka musalakan t'u la dɛ o b'o hakilina de la bi o hakilina de bɛ n Ture n k'a f'i ye clairement o hakilina de bɛ yen donc ça veut dire san 2 min tora o bɛ fara a kan o san 2 de kɔnɔna na AES ni olu bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que fanga ka se ka sigi mais ne m'a fɔ n k'o tɛ bɛn dɛ mais ne hakilina min fɔ a kɔnɔna na il est important que ka maliyɛn bɛɛ sigi u ka kuma Hasimi yɛrɛ k'a daminɛ en tant que premier responsable pour que ani gouvernement u ka sigi u ka kuma maliyɛnw fɛ rectification min kan ka kɛ fɛn min kan ka kɛ u ka k'a kɔnɔna na parce que ministre dɔw bɛ yen bi n ka tɛ olu ka tiɲɛni barika bonyana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ se o nalen don gouvernement kɔnɔ baara tɛ se ka kɛ u k'olu bɔ yen mɔgɔ min bɛ se u ka na o place la maa dɔ ye fonction publique organisée ni ko dɔ n'a kɔrɔ don i ka maa 9 min minɛ ka da kaso la yɔrɔ min e min ye ɲɛmaa ye i ka chef de cabinet minɛ e kan ka démissionner mais Mali la n ka tɛ dɔn k'o t'a la mais maa min bɛɛ nalen don kɔsa in na n ka tɛ dɔn tiɲɛni kɛlen bɛ maa o maa na an ka point kɛ comme le cas de Burkina Faso i tɛ se baara la i bɛ bɔ a la parce que n'o ma kɛ yɛlɛma tɛ se ka kɛ mais filanan ye min ye constitution min bɛ yen n ka tɛ dɔn date min fɔra ni san 2 don n ka tɛ o san 30 banna mais il est important pour que an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ an ka sigi an ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka kuma di kuma man kan ka mɛn ka sɔrɔ o ma kɛ u ka maaw sigi u ka kuma yɛlɛma min kan ka kɛ u ka kɛ mais n bɛ kuma dɔ fɔ k'a bɔ a kɔnɔna na bɛɛ k'a faamuya san 60 ani 3 ka tɛ jamana gérer la o de la et Modibo ye fanga ta fɔ bi mais o san 60 ni 3 in na
n'i ye san 32 ɲɔgɔn militaire de y'a gérer homme politique ka sɔrɔ ka san 31 gérer o kɔnɔna na hali o san 31 militaire homme politique min gérer i b'a sɔrɔ armée de bɛ taa vote kɛ fɔlɔ n ka taa pour que civil ka na an kana mɔgɔw lagosi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in de kɔnɔ de adamadenw bɛ lagosi i ye ɲuman kɛ cogo cogo bɛ lagosi an ka bɔ lagosi la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana hɛrɛw lajɛ an ka jamana kan ka taa yɔrɔ min an ka taa ni jamana ye an ka bɔ mɔgɔ fɛ mɔgɔ y'a la ayiwa wulila yan ko ni i bɛ ka kɛ n ka taa k'an bɛ sa o maliyɛn kelen de wulila ka i bɛ ka gɛn yan ayiwa a fɔra la tete ma acting général aya an b'i fɔ fo lahara awɔ fɛn bɛɛ kɛ o ye a tɛ gɛn ka taa Dakar a ma kɛ jamana kɔnɔ yan ayiwa donc n'i ye kɛ cogo cogo hali bi maa min bi ɲɛmaya la premier ministre ye politique mɔgɔ de ye n'a ko k'a bɛ politique mɔgɔ bɛɛ lagosi nka parce que maliyɛn ka problème ye o de ye donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Mali lajɛ an ka bɔ mɔgɔ fɛ ko la an ka jamana baara kɛ n'i ye mɔgɔ sigi k'a fɔ n ka taa ko min ka d'a ni ye k'a k'a kɛ n'a ye erreur kɛ k'i tɛ se k'a fɔ a bɛ gɛlɛya dɛ jamana tɛ dilan o kan o ye ne ye cogo ye ayiwa Togo nin diyara n ye kosɛbɛ i ni ce ayiwa an bɛna Dr Mahamudu Konate ale Mahamudu Konate bisimila ale ye sariya ayiwa karamɔgɔ ye ka bɔ Mali la Dr Konate i ni wula n b'a ni wula Mahamadu tɛ dɛ Mahamadu de don Dr awɔ Mahamadu Konate i bɛ hakɛ to i bɛ hakɛ to ayiwa i bisimila an bɛ ka kuma Mali lahalayaw de kan kɛrɛnkɛrɛnna ne tun b'a fɛ k'i ɲininka an bɛ sariya hukumu kɔnɔna na ni jɛkulu min bɔra ko synergie des actions ni faranka politique jɛkulu don u y'a jira k'a fɔ ko jamana bɛ lahala min kɔnɔ danabaliya don barisabu olu fɛ fanga tɛ yen bilen aw minnu ye sariyalamɔgɔ ye mun de bɛ se k'a fɔ ko vide juridique nin o bɛ se ka ɲɛfɔ jamanadenw ye cogo min na i bisimila n baraji an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ye kɔrɔkɛ fo fana nin Togo Docteur Ali Tunkara fana b'an bolo yan kɛnɛ kan n kun m'ale mankan mɛn o fana ye n teri ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn n ka bonya b'a yɔrɔ ka malidenw bɛɛ lajɛlen fo min bɛ k'an lamɛn ala k'an bɛ sɔrɔ ala ka sunkalo tumi man d'a ma amin amin vide juridique bon ne misala surun dɔ ta fɔlɔ maliyɛnw k'o faamu est-ce que an bɛɛ ko ka di sigi an danbe ɲumanw ma dugutigi min n'a mangɛnɛ n'a ko dugudenw ma k'u ka sabali a kɔrɔ k'a bɛna dugutigi kura sigili boloda misaliyala san 2 kɔnɔ ko a bɛ dugutigi kura sigiw ye wala ale bɛ taa parce que ale bɛ ŋɛnɛ ale tɛ se ka dugu mara tugun ko dugudenw ka sabali a kɔrɔ dugudenw ko an sɔnna an bɛ sabali kɔrɔ awɔ an b'i dɛmɛ ni mago b'a la i ka se ka nin baara ninnu latimɛ dugutigi ye san 2 kɛ ka ban pewu a ma se ka dugutigi kura sigi a bɛ baaraw daminɛ a b'a sonsori a b'a daminɛ a b'a sonsori dugudenw bɛ kuma u ko kumakanw dɔw bɛ lagosi dɔw tɛ lamɛn san 2 banna pewu o dugutigi kelen kɔmansela ka continuer n'a ka baara ye a ma sɔmɔ dugudenw ye maliyɛnw yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ dugutigi ka ko la ni o dugutigi sera ka o mara continue o cogo la o to dugutigi yɛrɛ nɔ ye malidenw yɛrɛ nɔ ye o ye dugudenw yɛrɛ nɔ ye c'est k'olu le jɛna n'o ye parce que nin bɛ kɛnɛ kan ka fɔ ko o dugutigi a ma dugudenw bonya voilà a ma dugudenw don da la voilà bon an bɛ o hokumu ɲɔgɔn de kɔnɔ sisan anw ka jamana marabaa de ko a ye dalakan de di anw danbe dɔ ye ko i ni dalakan di k'i ka labato ko ni lahidu di kalekan di k'i ka a labato voilà o bɛ yɔrɔ bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ ye maliden k'i b'an danbew dɔn wala i ye silamɛ ye i ye hɔrɔn ye i b'a dɔn k'o ye anw danbe ɲuman de ye maliden si man ka fara o sɔrɔbagaw kan ni mali fɛ i bɛ taa ɲɛfɛ donc an ka ɲɛmɔgɔw de ko ni fɔji fanga in ko san 2 dɔrɔn de ka fara kan ko yanni o ka ban k'u bɛ kalafili labɛn walasa ka fanga di jamana ɲaman kura ma a fɔra maa si m'u jagoya u bɛ charte kuma min fɔ la charte de transition charte de transition a ye loi min taara k'ale bayɛlɛma o kɔnna jamana ɲɛma ka sariya dentan ɲɛ ka décret tali ɲɛ loi de révision taara le 25 février 2022 CNT maaw fɛ charte bɛ minnu yamaruya u ka yɛlɛma don a kɔnɔfɛnw na
olu y'a yira ko kalo 6 ka taa san 5 ma février mars avril mai juin kalo 4 ɲɔgɔn kɔfɛ jamana ɲɛmaa ye décret ta a b'a dɔn tigitigi ko sinte mɔgɔ ko 6 mois à 5 ans mais a ye décret ta k'a fɔ ko an b'a a jɔ san 2 nin kɔfɛ o kɛra le 6 juin o t'a bannen sinte mɔgɔw yɛrɛ tila ka communiqué kɛ u ka président ye communiqué kɛ le 7 juin ko jamana ɲɛmaa ye ni yamaruya min ta k'olu sɔnn'a ma o kɔrɔ ye ko olu ye kalo 6 ni san 5 min di o ye walasa jamana ɲɛmaa minnu bɛ jamana kɛcogo dɔn minnu bɛ jamana maracogo dɔn élection bɛ kɛ labɛn minnu kɔnɔ olu b'a dɔn olu ka se ka u ta fan dɔn ka dɔn waati jumɛn bɛ nɔgɔ u ma kalo 6 ni san 5 in kɔnɔ ka se ka dan sigi fanga fanga la an ka segin ka na jamana maracogo normal la donc CNT mɔgɔw de ko olu kun olu ka esprit ye donc jamana ɲɛmaa ye décret min ta k'u sɔnna ma ko san 2 de don fɛn tɛ yɛlɛ o kan n'o fɔra malidenw ye o san 2 dafara le 26 mars passé o jamana ɲɛmaa ma kunnaya bɔ jamanadenw ye cɛ ye sabali sa nka e yɛrɛ bolo an bɛ yɔrɔ min na sisan maa minnu wula ka na nin laɲini bila fo a fɛɛrɛ ka tigɛ jo b'u bolo wa jo b'u bolo sira min kan ka fɔ ye vidi juridique minɛ dɔ ye je salue évidemment la disponibilité des honorables membres o san 2 daminɛ o de y'an bila vidi juridique kɔnɔ parce que san 2 daminɛ sariya la o b'a yira ko transition banna n'a banna Bonjour. Ça va très bien. Oui, oui, de Mina. Ça va. Honorable, ça va? Merci, ça va? Aywa, docteur. walasa an ka bɔ o kɔnɔ n balimakɛ ninnu togo ye min fɔ anw yɛrɛ ye o fɔ an ka commune kɔnɔ n'o ye M5 Malikura ye o de ye sigi ka fɔ dɔ ka labɛn joona joona parce que nin man ɲi jamana ma voilà nin man ɲi jamana ma abada ka sigi ka fɔ dɔ labɛn joona joona politikimaw ni société ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ an bɛ transition kura sigi cogo di joona ka se ka élection labɛn ka bɔ nin ko in kɔnɔ. Aywa, docteur. Transition mission sigi walasa ka élection labɛn ka se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ. Sigitɔ fɛ an bɛ se ka charte lakunu parce que bɛnnen don an bɛ se k'a lakunu ka se ka hakɛ di ni autorité charte ninnu ma o ka se ka o baara tɔ la tiɲɛ. Ayiwa i ni ce o la docteur nin diyara n ye kosɛbɛ i ni ce an ka foli b'i ye. Ayiwa sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Boubacar Ba ma a bɛ nɛgɛjuru kan. Boubacar. I bisimila. Ayiwa i bisimila. I ka kɛnɛ. Baasi t'anw na kuma b'i bolo. D'accord voilà n bɛ foli lase aw lamɛnbaga bɛɛ da lajɛlen ma. O diyara n ye. donc n bɛna kuma yɔrɔ min kan Mali bɛ situation min kɔnɔ bi ni politikimɔgɔw wulilen don ani mɔgɔ caman wɛrɛ k'u ka charte bannen don. donc k'u kuma fɔlɔ k'u dalakan bato quoi. o ye kuma min ye n'a sɔrɔ Mali politiki san 30 ni damadɔ in kɔnɔ k'olu yɛrɛ y'u dalakan bato an tun tɛ bin ni dingɛ kɔnɔ olu ma jamanadenw filɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye u ka layidu tanya jamanadenw ye o de la jamanadenw tigɛra olu la olu ye jamana dafiri dingɛ kɔnɔ. Danayabaliya de ye Mali bin ni dingɛ kɔnɔ parce que Mali ka bɔ démocratie daminɛ la ka na fo sisan président nana fɛn fɛn ye engagement min ta jamanaden ye a kelen si ma se ka kɛ 5% a ma se ka dalakan labato ni o mɔgɔ kelenw nani jɔ ni fanga ma ko nin ka dalakan labato o kuma olu bɛ jamanadenw filɛ mu mɔgɔ sugu ye c'est-à-dire a sera sa politikimɔgɔ ninnu ka jamanadenw bonya quoi jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔ de ko yan ko assise national de bɛna kɛ politikimɔgɔ fara mɔgɔ gansan kan ko bɛɛ ka bɔ ka taa i hakilina fɔ jamana kan ka taa cogo min na ko bɛɛ ka kuma yɛrɛbaya fɛ o ma sɔn ka taga u y'i ban
jamanaden tɔɔrɔ bɛ jamanaden minnu na olu de taara participer k'a jira k'a fɔ o charte o kɔnɔ ko ka bɔ kalo 6 ka taa san 5 ko transition bɛ se ka baara kɛ o kɔnɔ donc ni jamanadenw y'o fɔ o taara u ko ko bon ko baara bɛ kɛ ni o charte o de ye maintenant u y'u sagolata t'a la n'u ma wasa kɛ u b'a tɔ san 5 ta mais maintenant ni aw tɛ jamanadenw bonya minnu b'u bonya olu bɛ taa an ka bɛnkan siraw de fɛ o ye jagoya ye ni jamana ko de don mais ka fɔ de ko kana jamana de munumunu k'a kɛ olu kelen ta ye n'olu ye date jamana ko la ko jamana tɛ taa o fɛn tɛ et puis u k'a dɔn fana k'an bɛ guerre de kɔnɔ Mali t'a yɛrɛ ma koyi Mali bɛ kɛlɛ de kɔnɔ depuis 2012 fo sisan jamana min b'o kɛlɛ kɔnɔ Tunkara y'a fɔ daga caman cira jamana yɔrɔ caman minɛna mais maintenant olu tɛ ko sifflet fosi fuli jɔyɔrɔnin dɔrɔn jamana ko tɛ olu ta ye u jɔyɔrɔnin dɔrɔn ka d'u ma parce que olu ka parti politique créé kun de ye ko ka fanga ɲini fanga bɛ ɲini jɔn kan jamanadenw de tɛ ni jamanadenw ko ko ninnu bɛɛ ka taa sira min fɛ ko de ka di u ye mais n'u fana ta ye jamana ko ye u fana ka kan ka to mɔgɔw k'u ninakili ne b'a fɛ ka min f'i ye o de ye o ye ayiwa i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di docteur Ali Tunkara ma docteur i bɔra ka kɔrɔfɔkanw mɛn nka ɲininkali min bɛ sisan denmisɛnnin kunda bari sabu n'i y'a Mali ayiwa jamanadenw ye denmisɛnninw de ka ca kosɛbɛ bi bi in na ayiwa sini ɲɛsigi dun bɛ n'a kɛ olu de bolo caman bɛ yen u tɛ ka faamuya mara bɛ ka taa sira minnu fɛ n'i y'a lajɛ a denmisɛnnin sifin caman bɛ sɔrɔsiw kɔfɛ bari sabu an ka kuma falen falen caman na u caman b'o de fɔ nka an bɛ yɔrɔ min na sisan mun de bɛ se ka kɛ o yɔrɔ fanfɛla la bari sabu Senegal ye bi denmisɛnninw de ye wulikajɔba kɛ ni jamanatigi kura min bɛ denmisɛnnin kulu fana na n'o kɛra ɲɛmɔgɔ e bɛ se ka mun de kɛ ka fara o kan docteur Ali Cɛro n'i ye sɔrɔsiw yɛrɛ ta bi an ka farafin yadɔ kɔnɔna la u bɛ sifinna kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ sɔrɔsiw min yɛrɛ sigira Senegali jamana kunna bi ani Mali kasɔrɔ ma o siw bɛ k'u ɲɔgɔn na kosɛbɛ n b'a fɛ ka ne fɔ nin yɔrɔ in na fɛn fɛn fɔra hakilila ninnu bɛ don senba bɛɛ la nka gɛrɛntɛ dɔ bɛ Mali mara la bi tiɲɛ don maa minnu ni hakili juru samalen dɔ n'u ka sinsin bɛ sɔrɔsiw ɲɛ u ka kumaw sigilen bɛ ɲɔgɔn kan nka ni Mali fanbaw ɲininka hali n'a sɔrɔ sondage tɛ kɛ jamana in kɔnɔna la nka y'a fɔ cogo min n'i ye bɔlɔnkɔnɔnaw lamɛn ka bɔlɔlɔw lamɛn ka mɔgɔw ka barosenw lamɛn i b'a ye jama fanba b'a yɛrɛ sɔrɔsiw ka walew kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ fan dɔ t'a yɛrɛ dɔn nka min ye jama fanba ye bi olu yɛrɛ ka mara kɔnɔna la o fana kɔfɛ n'i ye Choguel tun bɛ ka minisiri ka ɲama ba tɛnɛn tɛmɛnen ani politikimɔgɔw ye kuma u ye baro kɛ a ka baro a ka sira ma ko ni lakana ko ma kɛ tare ko kalafili o bɛ kɛ kɛrɛfɛ bɛɛ ɲɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko marabagaw bi u bɛ bon min kan ko u yɛrɛ kala kafi b'u la dɔɔnin mɔgɔw k'o yɔrɔnin faamu maa si tɛ ka fɔ bi k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa Goyita bɛ se ka kalafi bolo la k'a sɔrɔ a ma Burukina Niger bila k'a jate la o tɛ se ka kɛ cogo si la maa si tɛ ka fɔ bi ko jamana ɲɛmaa Goyita n'a ka baramɔgɔw walima a baaraɲɔgɔnw k'u bɛ se kalafi bolo la k'a sɔrɔ teriya kura min ɲɛnamaya existera ni ɲɔgɔn cɛ ko u ma o jateminɛ fo ka taa se bi taji ko gɛlɛya bɛ cogo min n'i ye kalafi bolola ka sɔrɔ i ma fɛɛrɛ bɔlɔn sɔrɔ la ala kɛ jigilatigɛ ye sɔrɔsiw yɛrɛ ma ni kalafiw kɛra olu bɛ caman a bɛ faamu hali n'a sɔrɔ sariya tɛ munna deselen bɛ ka kɛ bi fo maaw ka faamu fana k'a fɔ ko Mali ka lahalaya tɛ se ka lajɛ ni sariya ye sabu ni fanga dasirila jamana kɔnɔ dɔrɔn o kɔrɔ ko sariyaw kɛra kɛrɛfɛden ye sabu ni sariyaw bɛ sariya k'i k'a fɔ ko fanga dasiri ye fɛn ye ko jurumu de jurumu mɛ ni yafa cogo t'a la o de Mali sariya sunbaw kɔnɔna la kɔrɔlen tɔgɔ fara kuran kan donc n'i k'i b'o jamana kelen lahalaya ban ni sariya ye o kɔrɔ k'i ma a faamu yɛrɛ donc maaw ka dɔn an bɛ kunba de kɔnɔ kunba mɛn hali jamana ɲɛmaa kunpanjan ayiwa docteur i ni ce o la bɛna kɛ ayiwa kuma laban ye an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani minnu tun bɛ k'an mafilɛ kɛrɛnkɛrɛnna fiɲɛ sira fɛ ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na jamukan labɛnna balimakɛ Cheikh Thierno fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Nicolas bolo jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la an ka foli bɛ bɛɛ ye
mashallah, ni bigadi hapa wa mashallah, ni agena nina nega fa mashallah, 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 ni bigadi hapa wa mashallah, ni agena nina nega fa mashallah, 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 mashallah. Tu sais, c'est pas facile.